e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi ye utukalo tile 2 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la kunnafoni a waati selen ni a y'aw bisimila kunnafoni daminɛla bi an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop ale ye fɛn min ye laginɛkaw ka minisiri min bɛ yen nɔ ni o fana ɲɛsinen bɛ u ka jamana ko ɲɛnabɔli koɲɛw olu ma sa ani maa min nana ɲɔgɔn fɛ sa o de ye laginɛkaw ka fɛn min u ka lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔna n'u ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen a kɔni ye nin maa ninnu ni ka u bisimilali kɔnɔna la sa Abdoulaye Diop a ye an ka jamana ɲɛma ale tɔgɔ la ni o ye colonel Asimi Goita ye a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ka taa se fɛn min ye Laginɛ jamana marabagaw olu ma fo ka taa se Laginɛden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen olu ma u ka timinandiya o kɔnɔna la ka sababu kɛ wagati min na gɛlɛya tun bɛ anw ka jamana o kan Laginɛkaw olu de kɔni y'u ka sira dayɛlɛ anw ka jamana walasa dɔ bɛ se ka bɔ anw ka gɛlɛya la cogoya min na o foli kɔni taara ni ka ɲɛsin ni jamana in ma tɛnɛ utukalo tile fɔlɔ san 2022 fɛn min ye buru dilannaw ye olu kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko buru dilan kɔni u bɛ na o jɔ nka u ni an ka jamana marabagaw kɔni ye sigi ka kuma ni ka o kɛ k'a yira k'a fɔ ko buru dilanbaliya kɔni u tun bɛna daminɛ kunun fo ka na se bi tarata donya o masa o kɔni baaraw olu ɲɔngiri la buru dilan yɛrɛ jɔli kun ye fɛn min sa o de ye ko dɔ de farala fari ni ale sɔngɔ kan chrétienlakaw no o ye katoliku ye sa kari tɛmɛnen olu kɔni ye fɛn min ye aladeli ni ka o kɛ u ka église ale kɔnɔna la aladeli in bolila fɛn min ka sa o de ye an ka jamana basigi bɛ se ka na a kɔnɔna la cogoya min na ani fo ka taa se samiya ale tɛmɛ ko ɲuman o ma sanji fana nali o ka caya an ka jamana o kɔnɔna la nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra cathédrale Notre Dame de Lourdes ale kɔnɔna la a baaraw kɔni ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o de ye François Labé Fane u ka fɔla sa ko laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka diinɛ ni ka ale sinsin ka taa bɛn ani kelenya o yɔrɔ la an ka jamana fan fɛ ka kɛ ni lakanabaliya ye an ka jamana o kɔnɔna la sa fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye olu kɔni bɛ ka jagɛlɛya sɔrɔ ni ka taga u ka foro olu kɔnɔna la ka taga sɛnɛ o kɛ nin kunnafoni kɔni dira Kolongo office du Niger ale ɲɛma o fɛ juillet kalo tile 28 tɛmɛnen in na sa a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye olu kɔni nisɔndiyalen ka kɛ ni dɔgɔkun 2 an ka finitigilakaw kɔni tun bɛ yala yala la nin dugu kofɔlen na n'o ye Kolongo ye nin wagati in na kɔni u bɛ ka u ka sɛnɛ ale kɛ lafiya o kɔnɔna la ka kɛ ni wagati tɛmɛnen sa kalo kelen diinɛ tigilama olu kɔni kun kelen ka ni maa ninnu ni ka u bali sɛnɛ na ko walasa u ka se ka sɛnɛ ni ka o kɛ fo bolonɔbila sɛbɛn dɔ de u ka tɛmɛ u ni maramafɛntigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa
taga bafulabe n'an tara bafulabe an bɛ taga tomura ale bɛ usubijanya ani dugu kɔfɛla ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bafulabe o lamini na fɛn min ye dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna ye sa maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko se tɛ olu ye olu kɔni laɲinina jamana marabagaw fɛ walasa ka se ka dɛmɛ don olu ma o se tɛ maa minnu dɔw yɛrɛ sa muso dɔw bɛ yen nɔ ni olu kɔni cɛw ni olu tayana n'o ye muso feereyatɔw ye ni u kɔni ka musaka bɛɛ lajɛlen bɛ u somɔgɔw olu kan laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin nin dɛsɛbagatɔ ninnu olu ma a hakilina bɔra an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sanu ji ani kuranko koɲɔgɔn ma n'o ye Lamini Seydou Traoré a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye sanubɔyɔrɔw ye sa ko olu kɔni datugura ko fo ka taa se septembre kalo tile 30 natɔ ma san 2022 a y'a laɲini sigida marabagaw fɛ ka taga se laadatigiw ni diinɛtigiw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka se ka kɛ sababu ye walasa ka se ka nin waleya kura in tali ni ka ale labato. Juma tɛmɛnen na sa fɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati an ka ba polisilakaw olu kɔni cunna Sebenikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ Sebenikɔrɔ n'a Lamini kɔnɔna la sa u ye yalayalaw ni ka olu boloda yalayala bodali kɔnɔna la sa u y'u kunda bada kɛrɛfɛla o kan ni o ye Kalabanbugu yɔrɔ o ye ka taa se Kuluda kɛrɛfɛlaw ale ni fɛn min ye taxiw bɛ jɔyɔrɔ min na ka taa se Sotaramaw olu jɔyɔrɔ ma Mamaribugukaw olu fɛ yen nɔ a kɔnɔna la sa u ye maa 100 ni maa 20 ni ka wele lase olu ma moto n'o ye bolimafɛn sen fila ye a 17 u ye olu kɔni minɛ k'a sababuya kɛ bugunatigɛ sɛbɛn kelen kɔni tɛ nin bolimafɛn ninnu olu la ɲɛnaminifɛn suguya caman u y'o bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na besew ka taa se muru o n'a ɲɔgɔnna yɔrɔw ma olu kɔni bɛɛ bɔra nin yɔrɔ kofɔlen ale la ka ladɔnniya k'a fɔ k'an ka fintigilakaw ka nin yalayala in kɔni kɔnɔna kun ye fɛn min sa o de ye ka se ka ningɛlɛya walew ni ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Kongokaw ka jamana o kɔnɔna la Kongo jamana marabagaw olu kɔni o ni kun kan ka sigi ni ka kuma ka sababuya kɛ fɛn min ye Kongolaw kɔni bɔra ni ka dugu kɔnɔna ka o minɛ k'a yira k'a fɔ ko u mago tɛ o ni kɔnɔna u ka jamana o kɔnɔna la bilen ka sababuya kɛ u kɔni nali ma foyi ɲa olu ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye u ka gouvernement ka kuma lasebaa ye sa n'o ye Patrick Muyoya ye ale kɔni bɔra ni ka nin kumakan in ka a lase. Kɔdivarikaw fɛ yen nɔ sirabakan kasara juguman dɔ kɔni kɛra kunu Abidjan a kɛra Abidjan yɔrɔ min na sa o de ye u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Abobo Jibi ale sira la nin sirabakan kasara in kɔni a kɛra sababu ye sa ni ka maa 21 ka olu bɔnɛ u ni na maa minnu joginna sa maa bɛ t'i jɔ maa 5 olu bɔɲɔngo la o maa kɔni taara ni ka taa n'u ye teliyala lapitaniso la an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka bada dali nɔgɔya banbagatɔ ye minnu joginna ala ka kɛnɛya d'u ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw tulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi utokalo tile fila in na k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yala an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama e maa min bɛ yen nɔ ko terrain de b'i bolo a bɛ waati jan bɔ i t'a dɔn i bɛ n'i ka terrain ni ka a di maa min ma ka a jɔ ka sababuya kɛ danayama ti i bolo o ka nɔgɔ tunga lafiya maaw bɛ yan o de kama ka se ka aw nimisi wasa aw ka du jɔliko la e ka terrain titre foncier de do walima permis d'occuper de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma o b'i ka so ni k'a jɔ damu ani lafiya kɔnɔna la i yɛrɛ b'i ka plan d'u ma ni plan t'i bolo fana u bɛ plan bɔ ka ni k'a d'i ma plan min mana diya ye o b'i ka so jɔ k'a finition kɛ k'a fɛn bɛɛ kɛ k'a tile ta dɔrɔn ni k'a d'i ma e kɔni dan ye dɔrɔn k'a musaka ni k'a o bɔ i ka so ale jɔliko la o tuma na tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.